Voilà, yawa Imsu. I tɔgɔ ni jamu. Ebe mun baara kɛ? Parce que ko bon mun de y'i sɔrɔ I nun na bi sɔgɔmada in na? Bi sɔgɔmada in na Ibiza yɔrɔ la sigi tɛmɛtɛ a n'a ka mɔgɔw bɛ mobili fila la. U ye sira ɲini ne fɛ mobili la ne ma sira di o y'a sɔrɔ an t'an mobili la. Donc mobili sira la bila la an bɛ ka taa mobili min kɔfɛ o sira tɛmɛ an taara ka jɔ ne fɛ mobili la. Donc le peuple d'Alger a dit on a foutu ça on a posé dans le il a voulu donner gazier la gazier fier les gars là nous on connaît la bolu donc du gars gazier bani là le gazier on a la fara ka wala on na fara on na sia donc ne ta sanga ne bo muli ko ne ne krepo donc do ne ka muli bo sara ka je donc ne nyama to lo la sia ne ko on ka ena. OK donc kaena akuto kera tuguli bon quand il est à la convocation du Nama, donc pour ne pas qu'à sur le Nama, on va qu'à sur le donc il y a pas de travail non il y a sur le niveau de la possibilité de faire sur le donc il y a des manières donc il se là à moi sur le numéro de la tension de à pas tension donc à quand assistance quand il a au moins la c'est là dans la sur quand il a la sur le après moi de la voix la vie de nous non donc nous on met la situation là on met tout ça donc quand on a dit ni mais non on va aller ça pour qu'on a donné pour donner on a pas de ressources on a si mana ben mina era amana be do da mo donc go abasa do eta do ressources ça on a si problème bien à radio do no war mi sala na le inshallah ni nous ko déplacer là donc pour à opérer de l'opération de nous na lundi donc lundi la pour la ben on faut faire de ngoli au frota à la ben lundi au front nous sur na sila donc lo watan diga ino watan na lo franchement de bo anyara de wari lo bo la sila obena wadu ani teme woroma ko dinama donc ko lundi mi ngama ta mu opération mi kani de ko na ko na de basi ko donc ko ba da ga final la donc ni ni ra kata ni ra kan donné a ko oh edungo ke e de matri ke be bolo taxi barar la ko be to ko ala ni kontan ni wa wule da kan be wulo ka sisiri gere ba ala sabali e ko muso joli be bolo muso fla den saba e be bolo taxi barar don ba taxi barar la de me troin ko de ba taxi la ali bit le kele mi fla ka joni sini be boto di sokono do ni jole fla ka ko e to ni sini be boto di sokono. OK merci beaucoup.